Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Alléluia. Alléluia. An bɛ Matigi fo bi k'a barika da a ka nɛɛma kosɔn tun an ka ɲɛnamaya la. Bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Matigi ɲɛkɔrɔ a ka nɛɛma barika la, a ka marali barika la, an sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ɲɛkɔrɔ. An bɛ a tanu kamasɔrɔ a ye an lakana. An bɛ a tanu kamasɔrɔ a ye ne ni e kunmabɔ. An bɔra avril kalo la hɛrɛ la, an ye mɛ kalo ye, an bɛ barika da Jehova ye. Haleluya. Bi an bɛ Danemark la, Moïse Sagara n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi walasa ka tanu kɛnɛ don barika la. An bɛ foli di Ala ma a ka ɲɛnamaya kosɔn, k'a tanu kosɛbɛ kamasɔrɔ a bɔɲɔgɔnko si tɛ yen nɔ. David bɛ kamera la walasa ka Matigi e tanu. Haleluya. Yesu, anw b'i fo, an b'i fo. Yesu, anw b'i fo, an b'i fo. Ɲumanya tigi, anw b'i fo, anw b'i fo. Lakanabatigi, anw b'i fo, anw b'i fo. Dɛmɛba Yesu, anw b'i fo bi, anw b'i fo. Ha. Matigi fo tuma bɛɛ la, ne balimakɛ, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la nin wagati la. I dusukun dayɛlɛ ka fara an kan nin wagati la ka Matigi tanu. I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, i ka baarada la o, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, i ka chantier kɔnɔ o, fara an kan nin wagati la ka Jehova ɲɛnamaya tigi tanu. Baba, bonya de kɔ ye barika ye. Oh, bonya de kɔ ye barika ye. Eh, i ye ne kisi, bonya de kɔ ye barika ye. Yesu yo, i ye ne mara, bonya de kɔ ye barika ye. Ha. I ye ne mara, bonya de kɔ ye barika ye. Yesu, i ye ne lakana, bonya de kɔ ye barika ye. Barika, barika o, n bɛ barika da Jehova ye. Sankolo la Baba, bonya de kɔ ye barika ye. Barika, barika, an ka barika da Jehova ye. Sankolo la masakɛ, bonya de kɔ ye barika ye. Haleluya. E min tulo bɛ ne la nin wagati la, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, Matigi tanu. Matigi ye min kɛ i ye, e de b'o dɔn. Matigi tanu fɛn bɛɛ la. N y'a fɔ ka ban n ka kuma tɛmɛnlenw na. Tanu de y'a to ni Silasi ani Poli bɔra kaso la. Matigi tanu fɛn bɛɛ la, ni balimakɛ. Sankolo Baba, bonya de kɔ ye barika ye. Haleluya. An bɛ mɛ kalo la, Matigi ka marali de y'a to n'an ye bi don ye hɛrɛ la. Dɔw ma mɛ kalo ye, anw minnu y'a ye, an ye mun de di Ala ma? An ma foyi di Ala ma. Matigi tanu fɛn bɛɛ la, ne balimakɛ. Kisili min ni Matigi y'a di i ma, i ma foyi de kɛ walasa ka kisili sɔrɔ. Matigi ko i ka da ale la, ale bɛ i kisi. I ye ne sɔn nɛɛma la, ne bɛ barika da i ye. Oh, ne bɛ barika da i ye. I ye ne sɔn kɛnɛya la, ne bɛ barika da i ye. Baba, ha. I ye lakanaba ye. Ne bɛ barika da i ye Yesu, e de ye ne kɔlɔsiba ye. Ne bɛ barika da i ye Yesu. Ah, Baba, bonya de kɔ ye barika ye. Sankolo la Baba, bonya de kɔ ye barika ye. Ah, ne Matigi, bonya de kɔ ye barika ye. Dusu suma tigi, bonya de kɔ ye barika ye. Se bɛ e de bolo Yesu, se bɛ e de bolo la. Fanga b'i bolo Yesu, yo fanga bɛ e de bolo la. O de la anw nana ni ka bonya fɔli kɛ i ye Yesu. O de la anw nana o ni ka tanuni kɛ i ye Yesu. Sankolo la Baba, bonya de kɔ ye barika ye. Sankolo la Masakɛ, bonya de kɔ ye barika ye. Sankolo la Famakɛ, bonya de kɔ ye barika ye. Sankolo la Masakɛ, bonya de kɔ ye barika ye. Yesu, ah, bonya de kɔ ye barika ye. Oh Baba, bonya de kɔ ye barika ye. Baba, bonya de kɔ ye barika ye. Matigi, an bɛ barika da i ye fɛn bɛɛ la. An ka jamana kosɔn, an bɛ barika da i ye. An ka ɲɛnamayaw kosɔn, an bɛ barika da i ye. I y'anw kisi, an bɛ barika da i ye Yesu. Foyi tɛ an bolo ka fɔ i ye ni barika tɛ. N bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma nin wagati la, minnu farala an kan walasa ka Matigi tanu ɲɔgɔn fɛ. An bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma. Matigi min ye mɛ kalo jira an na, an bɛ foli di Matigi ma. Mɛ kalo ta, i k'a kɛ tanuni kalo ye. Mɛ kalo ta, i k'a kɛ barikadali kalo ye. Mɛ kalo ta, i k'a kɛ jijali kalo ye ka ɲɛsin Matigi ma, walasa Matigi ka yɛlɛma don i ka ɲɛnamaya la. Matigi tanu, Matigi tanu. Sankolo Baba, bonya de kɔ ye barika ye. Sankolo Baba, bonya de kɔ ye barika ye. Ne Matigi, bonya de kɔ ye barika ye. Yafa i tigi, bonya de kɔ ye barika ye. Oh dɛmɛba, bonya de kɔ ye barika ye. N b'a fɔ ye ko Ala k'an bɛn kalo wɛrɛ. Matigi ka ne ni bɛɛ lakana mɛ kalo kɔnɔ. Mɛ kalo ka kɛ se sɔrɔli kalo ye. Mɛ kalo ka kɛ i bolo jijali kalo ye. Mɛ kalo ka kɛ i bolo sɔrɔ kalo ye. Mɛ kalo ka kɛ i bolo jidili kalo ye. Matigi joli k'i datugu ni mɛ